Biye tarata e marsikalo klita ani kile samba fla ani muganduru amun sokolenu malikuna fon nashu ani kile anga fodi ba bela jelen au bismillah malikuna fon kon nana bamanaka kuna foni kenega. Kuna foni daminena kunu tenendo marsikalo klita samba fla ani muganduru anga premier ministre Abdoulaye Maiga ale bola ka nyogon dala jenke ni aka marabolo mawi nyogon dala jen yere kon kumbe ka buli kumi ka sa ode ni nakade ale kun kan koy kalo fla nyogon ko comité du pilotage pour la digitalisation ulu ka nyogon dala jen ko fo ulu yere kon bola kana u ka baraketa ko o yere kon la sigi ken anga premier ministre Abdoulaye Maiga o okum de kon nana wa ira ka fo ni nakade yere kon bena kolongulo anga Bamako Sudan yare ani anga marabolo chama o yere konna ni na kadi yere koni blakan yere konni miesa o de bara munu mega ke administration konna na ani fem yere konni service urgent olu be se ka don chukamna o de menen ko fe ale ni mamunu be ke bara woro la kasika olu yere konni sugwado ani fem yere konni activité munu ni olu be ke administration konna na mawe so ko olu information jonjon yere konni soro bololo sra o sanfe chukamina o okum de konna na fem yere konni anga premier ministre abola ka foli bla ale ni tasibla ke kanyashini ma ko fotan ma ukabulika jola wa ira ka fo olu yere konni kamana ga yere kumbaye miesa wala sani bololo sran abise kala kana chugamina Kasangani anga chamanche fanga ka kunofono konna general d'armée Assimi Goïta ira la ka fo adere kon bola ka buado takanyashi anga kene asuma krenkren ala odonto ira la ka fo buami yere kon didu maso ode pano solaire mi yere kon fanga erbeta ira soro 600 megawatt alela mi yere kon ngon ka dogo anga jamana konnana ira la ka fo fami yere kon odonto ale kene atigla mo yo ulu yere kon kunyini la nyine ke anga chamanche fanga nyamo fe abi wakati damado bo ni cliff la yere kon na anga chamanche fanga nyamo general d'armée Assimi Goïta ayre kon bola kata la nyini ka awaliya mi yere kon kala ni soja ani boya bay kene atigla mo ma wa yira ka foni yere kon bina seka ka sababu e kato yere kon be seka u ma ko du banabato ulu bela jerina anga la kana tigla mo keren ala anga chama chafanga nyamo ko ayira ka fo ayre kon bala kan ga wala sabana bato ulu yere kon be seka lafsia o yere kon ni soro chukamna bela jeli be seka kenya o yere kon soro chukamna ka soro umade ku kenya soula Alamusa temele marsikalo kuli woro samba fla ani muganduru ayira la ka fo fami yere ko nga keleke choyo ulu yere ni bambagachi do yere ko ni karla nyoko na keren yala mena kamara bulu la uka woro mbe no ko irbana ayira la ka fo anga la kana tikla mako ulu yere ko ni bola ka se ko o soro ni marabulu ko fotan ko nana mi yere ko kala sababu e ka to yere ko ni bola ka bingan wale tikla mama chama ko o yere ko ni bone unina abe wakati damado o yere koni nyoko ko bo fami yere koni anga malende mununi udu yere koni sikero beneno Mauritanie manai ayira la ka fo Mauritanie ale yere koni la kana tikla mo ko yere koni be gatora ko o yere koni takani malende nunu segere o temene ko fo unana kuna fo yere koni densa ayira la ka fo fami yere koni malende keme ale ni muga ani sheki nyoko ko ulu yere koni gena ka bo Mauritanie jamana konnana Amina anga senekela uluka kuna fonya konnana ayira la ka fo fami yere ko ne SMDT ale yere ko bola ka kasaraba ko were ko soro dogo kun temene kuna fonya were ko bola ka ayira ka fo fami yere ko ni uka kor mugo pil kelen ko were ko ni jenna ka bampe mi yere ko ni nafa yere ko beta ayira soro sefa war million kemenani ale ni bijuru nyoko kola uka nyama ale yere ko ka kuna fonya were ko chugala ayira ka fo ni kasaran yere ko nu soro ka soro were ko meduguta kasara were ko ka keren yala ku chala mi yere ko konnana were kon bulla biribiri ka wele ko were kon bla la kana tigla mo ma wala sa ubese kana ni tasma yere kon faka chugamina wa ira ka fa kumi yere kon kala ni tasma menen ye kor mo ina were kon maseka doga ame wakati mina ina fasano sege lu yere kon besina kumi yere kon kala ni kor menen ale yere kon sababu ame ala dele ala ka kisi gere skunu non toroma kasangani lakana ale kun kan ko fami yere ko ni anga lakana tigida mo ko munenu ulu yere ko nga bara benenu wala sa ka nyana minima fa ko ulu kele ka bo anga jamana ko nana ayira la ka fo ulu yere ko ni bola ka wuli ka joba o yere ko ni ke février kalo klita ani ko no to samba fla ani muganduru la mi yere ko ni kala sababu ka to u yere ko ni bola ka ta balika chunko o yere ko ni ke anga sukuba ale dabana ni ko nana ka ta tigeda ko o yere ko ni ke matan kele o yere ko ni ko ka u ayira ka fo ni matan kele nunu fami yere ko ni nyana minima fa chejugu o yere ko ni
bo u bolo wa ira ka fo cannabis o yɛrɛ fɛnɛ kɔni birikitan o yɛrɛ kɔni kumeni ma ko fɔta nunu bolo o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira ka fɔ fɛn yɛrɛ kɔni phobie o yɛrɛ kɔni sefa wari million 2 ɲɔgɔn kɔ o kumeni ma ko fɔta nunu bolo nunu yɛrɛ kɔni y'a yira ka fɔ u yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ walasa fɛn yɛrɛ kɔni ɲɛnaminima fɛnw ye olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni ma 11 nunu u yɛrɛ kɔni u minɛ ka taga n'u ye an ka lakana tigilamɔgɔ ka bolo kan. An ka kiri tigilama minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛnnen no yuruku o yɛrɛ kɔni kɛlɛli ma ale ni binganni wale ka o kɛlɛ o tile a yira la k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka papier sɛbɛntiya ni kalanso min ni ale bɛ wele ko INFJ wa yira k'a fɔ o yɛrɛ kɔni bɔla ka papier sɛbɛntiya o yɛrɛ kɔni kɛ INFJ ale yɛrɛ kɔni kalanso kɔnɔna na walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye binganni wale ale ni yuruku o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Kɔfɛ GES ni ale jamana 42 jɛkulu labɛnnen jɛkulu min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ dɛmɛ don ka ɲɛsin sifina ka denmisɛnninw ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ ta cogoya min na a yirala k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni jɛkulu bɛ jamana minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kuma lazarakan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la pays francophone o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛba ko o yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin an ka Maliba ma min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka sifina ka maa ta ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni gɛrɛsɛgɛla ni dɛmɛ na cɛ 5 ale ni muso 5 wa yira k'a fɔ dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari million 20 ale ni ba 40 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la min yɛrɛ kɔni kɛla an ka sifinakaw olu ka ministri yɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ dɛmɛ don kun min kama sa walasa ni sifinaka denmisɛnnin ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ka u yɛrɛ ta ka se ka fɛn kɛ u yɛrɛ ye wa yira k'a fɔ dɛmɛ bɛ don ka ɲɛsin denmisɛnnin minnu ma sa walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ka sanga ni fɛn yɛrɛ kɔni dumuni bayɛlɛma ale kun kan ko fɛn yɛrɛ kɔni ye kalali ye ale ni fɛn yɛrɛ kɔni ye sɛnɛfɛn olu yɛrɛ kɔni bayɛlɛmali cogoyaw ye o tɛmɛnen kɔfɛ halisa an bɛ to an ka sifinakaw ka ministri ka kunnafoniya kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ka kalanso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Intec Junior o yɛrɛ kɔni kalandenw yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan min kɔnɔna na n'u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ye sifinakaw ye olu si o ma se telefɔni mara ye ko nka ko u yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔgɔn bolo fara ɲɔgɔn kan ka wari ko o yɛrɛ kɔni ta ka dɛsɛ an ka lakana tigilamɔgɔw ma walasa jamana ale bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin kalanso in maa yɛrɛ kɔni bɔla ka sefa wari million 1 ale ni ba 40 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni ta ka taa di an ka sifinakaw ka ministri ma walasa a bɛ se ka ɲɛsin an ka ɲɛmaw ma cogoya min na ka jamana ka ale dɛmɛ n'a ye Ameta Menaka ale gouverneur bola ka communiqué bila abe wakati dama don ɲɔgɔn kɔ bɔ u yɛrɛ kɔni bala ka wele ko o bila u ka kalamɛtru ma walasa u bɛ se ka segin kana kalan kɛ u daga yɔrɔ la cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ halisa u ka kalamɛtri caman olu tɛ ka se ka segin kana u daga yɔrɔ la o hukumu de la fɛn yɛrɛ kɔni u ka gouverneur ya a y'a yira k'a fɔ k'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ san 2025 ni e kalamɛtri ni i yɛrɛ kɔni ma segin kana i ka kalanyɔrɔ la ko fɛn yɛrɛ kɔni i ka kalo sara ye ko u yɛrɛ kɔni bɛ o tigɛ an bɛ taa Bandiagara kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka village min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Sasadi a yirala k'a fɔ karido mars kalo tile 9 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 17 waati fɛn min yɛrɛ kɔni ye binganni wale tigilamɔgɔw olu bɔla ka taa binganni wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka ni marabolo kofɔta in sɛgɛrɛ min kɛla sababu ye k'a to an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni y'a to ni binganni wale yɛrɛ kɔni bɔla ma nka u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka maramafɛn cɛjugu ni o yɛrɛ kɔni kun talen don u ka marabolo la marabolo min ni ale bɛ danna ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni bɛ an basa kofɛ u y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa 2 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na u y'a yira k'a fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw bala ka wuli ka jɔ ko o yɛrɛ kɔni sabati u ka ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na ko lakana ko o yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli badanɛma ala ka a diw bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Ghana ale jamana ɲɛmɔgɔ ye Joe Dramana Mahama ni ale yɛrɛ kɔni bɔla an ka jamana kɔnɔna na ba Maliba la dɔgɔkun kɔnɔna na ka a kunda Niger kan a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɔlen kɔ Niger a yɛrɛ kɔni tala ka taa bɔli yɛrɛ kɔni kuncɛ Burkina Faso ka taa bɔli ko o yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ la baara ale hukumu kɔnɔna na ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni bolo di ɲɔgɔn ma o bɛ se ka tɛmɛ ni jamana 2 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min sɔrɔ ale ni lakana kunkan ko la a yɛrɛ kɔni bɔla ka min fɔ an ka jamana kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni tilala ka taa o baara kelen ne yɛrɛ kɔni daɲɛ ko o yɛrɛ kɔni yira Burkina Faso ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ la walasa baara ɲɔgɔn ale ni sɔrɔ ko ale ni lakana o bɛ se ka sabati ni jamana ninnu kɔnɔna na cogoya min na